nga foli bi abonnew ye an wara le bi dimanche noir quoi. Ora fama na donc yamna recette de bibi ibi fɛ sini mun bɛ kɛ pour que k'o fɛn dɔn. Donc i bi jaba kisɛ fitinin ni jaba waɲɔn i b'o bila i ka kunkolo dunan jukɔrɔ quoi, k'i kunkolo d'a kan chaque fois n'i b'i da. I bi sogo fɛn o fɛn bɛ kɛ sini i b'a bɛɛ ye sogo la. A bɛ se k'a kɔrɔbɔ a ma gɛlɛn. Jaba kisɛ fitinin fɛn tɛ n bolo yan quoi sinon n ma image yira a la. Jaba kisɛ fitinin belebeleba tɛ dɛ, fitinin quoi. I b'a bila i ka kunkolo dunan jukɔrɔ k'i kunkolo d'a kan. Chaque fois ni mun bɛ kɛ i b'a sogo a fɛn bɛɛ la sinɔn a ka kɛ. Voilà o de kɔni bɛ k'o d'aw ma bi an wara le bi dimanche noir kan. A y'a aimé ka partager fan bɛɛ fɛ. Video bɛ na n'an bɛ mun faamu ani recette mun n'a mago b'a la mun tɛ se ka di YouTube kan a bɛ an contacter n bɛna numéro di. Ok, salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.